Ni fɛn o fɛn ni bin ye Ala fɛ Ala b'a di mana fɛ ko ka min fɔ an ka mɔgɔdamu ɲɛna a n'an balimakɛ n'an fa n'o ye cɛkɔrɔba ye hali bi a k'a cɛsiri ko in a bɛ a tile a sɔgɔmada joona de a ma taa yɔrɔ si fɔlɔ sabu sewa ye fɛn min labɛn k'a bila Ala b'a dɔn a bɛ k'a labɛn k'a bila anw de ye n'o tɛ ale yɛrɛ tɛ Ala barika la a fana sera ka ko in labɛn k'a ban pewu Seko tun bɛ fɛn o fɛn kɛ ani fɛn o fɛn n'o tun bɛ Seko la kabini hikima na kabini dɔnni na a ma taa n'a kelen ye a ye hikima in ni dɔnni a y'a bɛɛ lajɛlen yugu k'a di dugu ma dɔnni in bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ o tumana fɛ Ala de b'a yɛrɛ sago Ala bɛ fɛn kɛ min y'a diya o tumana fɛ a ye Seko minɛ an na mais Seko ma taa dɛ Seko bɛɛ Seko kɔ bɛɛ wa kɔ min don min ye Seko yɛrɛ
ka hakilina ta k'a minɛ ka baara kɛ ni a ye Seko tun bɛ ka vision min kɛ fɛn min yira minnu ye o ye k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye u ba ka taasiraw di a falen taasira foyi la diɲɛ kɔnɔ sinsinlen bɛ o sira in de kan o tumana fɛ ni anw ta ye Ala ko ye ani an bɛ Ala nɔfɛ siga foyi t'a la an bɛ olu fana minɛ o tumana fɛ hali bi ko an k'an jija k'an cɛsiri an ka Seko ka kuma de don wurudi ye misɛn an k'an jija cɛkɔrɔba cɛsiri b'a la kojugu walahi don dɔw la cɛkɔrɔba bi taa ale de bɛ kana filɛ mundugulala ye mais ale de b'anw ka jumaso labɛn bɛɛ de bɛ taa ale sɔrɔ misiri kɔnɔ juma o juma bɛɛ de bɛ taa ale sɔrɔ misiri kɔnɔ donc ni Ala ko kanu tɛ foyi tɛ se k'o kɛ ani sigi foyi tɛ se k'o kɛ n'o tɛ o tumana fɛ a b'o sira min kan hali bi a ka caman fara a kan ni Ala sɔnna bonya dɔɔni fitinin m'u bolo k'a di u ka mukadamu ma ani u fa ma o tumana fɛ a k'o minɛ hali bi a ka dugawu ko in tɔ caman bɛ kɔfɛ ko in tɔ caman bɛ kɔfɛ an bɛ ko in sugumada la ninnu bɛna fɛn kɛ karamɔgɔ ma min kɛ dɛ wa ninnu bɛna kɛ dolo ye ani kalo ye min yelen bɛna bonya o tumana fɛ n'Ala sɔnna ka dugawu caman ɲini cɛkɔrɔba yɛrɛ fɛ sabu ne b'a dɔn n'a ye dugawu kɛ ninnu ye a tɛ bi o tumana a ka dugawu k'u ye u yɛrɛ fana bɛ dugawu kɛ a ye ni Ala sɔnna ma Ala sago aw sago inshallah Ala k'u fa nɔ bɔ an b'a ɲini Ala wa taala fɛ Ala bɛ jɔn wasa ni Ala ye jɔn o jɔn wasa ni sago Ala ko kɔni taabolo fila t'a la dɛ ni Ala kɔni minɛ a ye min fɔ o tiɲɛ de mais an b'a Ala deli Ala ka an kisi sitanɛw tɔɔrɔ an bɛ Ala deli Ala ka nafalan bɔ a la ŋɛɲɛ min ye Ala ka a jidi Ala k'a nafa a y'aw cɛsiri inshallah n'an bɛ taa an bɛ se ni Ala ka jeli inshallah n'Ala sɔnna ko n'a sababu cogoya Ala de y'a latigɛ an kana jɛ an nana ka na dugawu kɛ ka ɲini Ala yɛrɛ a b'an ka dugawu ɲini a fɛ ani aw bɛɛ lajɛlen an na kun ye Ala sɔnna
اللهم صل الشيخ جورة الكمال الشيخ الله سبحانه وتعالى بكسيزا كأننا سير روما على كذي كبارك الله سبحانه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
الحمد لله. بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. آمين. وإن تبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله. آمين. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. آمين. ولا ذنبا إلا فرجته. آمين. ولا دينا إلا قضيته. آمين. ولا مريضا إلا شفيته. آمين. ولا موتا إلا رحمته. آمين. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. آمين. إن الله وملائكته يصلون الفاتحة. على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمين. سبحان الذي إنما قضى الأمر فإنما يقول كن فيكون. آمين. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. آمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله. الحمد لله.